An bɛ yɔrɔ min na ko sisan n'o ye siraba min bɛ bɔ Tour d'Afrique la ni ka na Yirimajɔ viaduc la o fana ni tɔgɔ yɛlɛmana ni ka a tɔgɔ da Ala ma hinɛ Amadu Tumani Ture la Mali jamanakuntigi kɔrɔ nka nin waati in na malidenw dɔw y'a yirana k'a fɔ ko fɛn min don ko a kaɲi ko sabula ko a bɛ yɛrɛ ko kofɔ a bɛ fana ni waliɲuman dɔn a bɛ o fana ni kofɔ. Parce que an ka président kɔrɔ don la ni bɛ se ka to angilɛ bɛ se ka t'u la wa. Non, y'a bɔ français la o y'a kɛ africain la malien kɔni a ɲɛna. Dɔw fana ni y'a yirana k'a fɔ ko sirabakana dɔw bɛ yen nɔ minnu tɔgɔ tun man tɛ ka falen n'a dalen don nanzaraw la. Non, a kuma olu tɔgɔ bɔ parce que o ye ɲuman de kɛ wa. An k'a dɔn k'a fɔ nin waati in na yɛlɛma donnen don an ka sirabakana 25 de la minnu tɔgɔ dala Mali maa falenbaw la yaasa ka bonyamasegin k'u ma. Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako, VOA Bambara tɔgɔ la.